Va. Oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, les États-Unis, Corée, trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais Amlo, pourquoi tu dis ça? Ah, on est EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Nyenani Alamini, Fédération Malienne de Cyclisme Kelenflene, Kassan Bafla Mouga, Aninani, Championnat National, Negasoboli Bala Ben, Demsenunka, Monushite Teme Santa, Ani Shekin Kani, encore ma junior, Ne Negasoboli Bayi, Apnake, samedi, septembre Kalo, Kle Wolonvla, San Bafla Mouga, Aninani, Nyena. Moun Dinfa Talendo Kadi, Yetina, Colonel Umar Jarama, Ni Alebebo Mininko, Negasoboli, Apnake, Franje Munkona, la Olu de Fleni, Nyena Chola, Nyena Kobugula, kilométre Mouga, Chiena. Ni obebe kilomètre 80 demsenum bena o de boli ni championnat national 2024 keneka ni nega so boli bayi adamaga kan clubu bela jelena nyena ni alamini anyinen do aw fe aw ka bo ka caya nyena samba fla muga ani nani championnat national catégorie junior I18 keneka. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placé sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190, Livry-Gargan, en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka jani.ml FM sugandili la yaasa ka se ka aw ka kunnafoniw olu sɔrɔ su in na baabu b'an bolo ani Sarokaw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛmɛ bɛ Saro Salifu dɔn wa ɲɔgɔnla yan yiri don wa donna kɛ kafala ye don mona ni ngai je kongoru ya ate nyala yairi do yoro nyala yairi modin do auto fana do mo o de ponsi da uma nyala yairi modin we da mo zone yani do nga chaya ga ja alaka shijani kenani labango nyumanda ambela jelema an kɛtɔ jugu sago bɛ gɛlɛya dɛ ka armée Mali to yen an n'an tɛ kɛ jugu sago fo ka diɲɛ wuli Falaye
aka na nyeba mu ma bolo fe utate ayo se me jabaru masala masa minte chi ateta ate suno ate jingo anga wasado alela alive memi finyana donga ja sebalite ni ye fewo fenye ko manga ba no fe ka nyini ngale ke bani amata mata madare fe bamanongo ko nawe shoot lebe ban kumana shufe naw bena ay min fo shufe naw tunyo fo sokoma aw kunti tlala dokelaw ambulu tanu de munu mi sebeke ambulu tanu munu ngu faso ambulu tanu munu chesire na ambulu tanu falai na ija malika sansa interdi nga kafe bani akaki dusukuna akaki wale yaula amogo bode labi nonte ikera chogo itara faofa ike feo fenye abe fina ki malien ni iye papier fale wo iye nationalité ta wo iye reke mauka mayo tanke ekoni malien ye abe foki malien ni anga karamogo Isanjai Ibanjai ni kalanfai akoko ni ala yi son ki ga adama den ikuna jara ngana ike malien iga kuna jara kara fly falai ma chama ta korodo ne okore ka wuli ki jo ki chesiri ka barake ni aw nyina ko horon koray mune mami me balo a halalala ka chesiri ka saka demba ya koro ata bolo jang awoshi ana halala o ya tai falai gijo almami akwama ale mori ale karamoy ale alasra yo joni ngaye daba ani qur'ana de yina ona de iba de na modembe nyininga ama fen flayira mogola de daba ani qur'ana chesiri ani kalan bi an be ka taa sira min fɛ fɛn min b'anw jɛ kosɛbɛ bi maa caman denmisɛnnin caman jɛ o ye baara ye nka fala ye fɛn dɔ bɛ ka na dɔɔni dɔɔni n'o sera ka mɛn sen na maaw bɛ dɔ k'u yɛrɛ ye sɔrɔli fu sɔrɔli ten n tɛ wɔsi n bɛ lɛrɛgutigɛ kɛ n bɛ wuli k'an jɔ yan fɛ an bɛna meeting organiser an bɛna marche kɛ nin bɛ yen n'o dɔgɔyara sisan maaw bɛ sɛbɛ kɛ ngwem seng fana ku doga marché de a juma ma fara nyo ngai do ku mu tasoro mobile strafe do bu tasoro ko fe mo ko war mindi do tay t-shirt line do tay jisani do tay mobilisation do tay vuvuzela sai ali pojo mi mesigi o tu doga marché ba nga to te sa sino amna do 18 mètres ko alvitri be flé fiere est-ce que bi ala ma tiɲɛ dɛmɛ parce que anw ta ye maliko ye ni maliko do bɛɛ ɲɛ b'o la bi minnu bɛ maliko la o fala ye fɛn kelen do k'anw ka jamana in kɔnɔna sɛgɛn o ye jɔyɔrɔ ko de ye i ɲɛ bɛ mankan misɛn fɛn fɛn n'an ka jamana kɔnɔ ne de y'a f'i ye a bɛɛ lajɛlen ye anw t'a la anw bolo bɔra a la an bɛ se ka segin a la cogo di olu de b'a dɔn min b'a kɔnɔ anw t'a dɔn dɛ n'o tɛ ni denmisɛnninw kun sera k'u ɲɛsin baara ma ni faamaw yɛrɛ fana kun sera u bɛ minnu bila minisiriya jɔyɔrɔw la ko u bilara baara min na u k'o fana kɛ sɔrɔ min bɛ don jamana kɔnɔ a ka don a donda fɛ an ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri k'an jija an faso ye fala ye maa caman kun bɛ ɲɛbɔ an fɛ dɛ est ce que tuma dɔ la mɔgɔ man ka i yɛrɛ ɲininka anw ka sɛgɛn kun ye mun ye parce que ni y'anw ka jamana ta k'a jateminɛ fɛn caman bɛ jamana caman jɛ o bɛɛ bɛ anw bolo ala y'an sɔn ji la k'an sɔn dugukolo la k'an sɔn denmisɛnninw na an tɔ tora mun ye k'an ka wuli an k'an cɛsiri an ka baara kɛ an dɛsɛra o de la an bɛ t'o sira fɛ dɛ n y'a mɛn kitabutigi dɔ da k'an de ko ala ka maa ci an ma min b'an bɔ degun ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na dɛ
k'an ko k'an bɛ tiɲɛ jalan fɔ kafetigi ye ko ka buru jalan ɲimi ko n'o mɔgɔ nana sisan sa n'an ko k'an t'o fana fɛ o tuma an bɛna kɛ cogo di Falaye Mali kɛra cogo cogo dɔ de bɛ sigi a kunna o de la ne bɛ to k'a mɛn mɔgɔw da ni karisa tɛ ko ni Modibo Keyita tɛ yen ko Mali tun tɛ se ka kɛ fosi ye ni ATT tɛ yen Mali tɛ se ka kɛ fosi ye ni Musa bɔra fanga la jɔnni bɛna a ta Buwa t'a bila mɔgɔ si fa k'a ta ni dun ye ko ninnu jateminɛ mɔgɔw faw de y'a bila Buwa fana k'a ta ye wa minnu fana b'a la olu fana b'a bila don kelen maa wɛrɛw b'a ta an k'an jija min bɛ se ka an bɔ nɔgɔ la k'an yiriwa k'an cɛsiri ka baara kɛ fadenw f'u ka ɲɛbɔ an fɛ n'o tɛ anw ta in ye dabaliban ye dɛ waati dɔ kɛra yan n'i ye fɛn o fɛn ɲininkali kɛ a bɛ f'i ɲɛna ko problème t'a la nka n'i y'a ko sen i yɛrɛ bɛ fɛn ye f'i bɛ siran k'i da don a la bi fɛn min tun bɛ Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la o caman kɔni faamuyara bi o de la an b'a fɔ ɲɛmaaw ye u yɛrɛ k'u jija u ka kɛ misali ye n'i y'a ye maaw bɛ wuli aw nɔfɛ tuma bɛɛ c'est que fɛn dɔ bɛ yen o tɛ ka dafa de e ko ne kana sɔn min ma ne nana i ta juguya ni ne ta ye maaw t'u sigi k'u da de dɛ kuma tɛ nin démocratie tile in na a kuma ka ca dɛ Falaye an tulo b'a la ko mankan bɛ société civile AES fana sigili la ne t'a dɔn o mankan bɛ bɔ yɔrɔ min minnu b'a ko la aw bɛ ɲɔgɔn dɔn ka ban aw de y'a Burkina tagaw ni a Niger tagaw kɛ mun bɛna o falen Bamakɔ kɔnɔna na yan a ye baara kɛ dɔrɔn aw k'aw bolo di ɲɔgɔn ma aw ka bɛn kelen kan dɔrɔn n'a y'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ t'a ko jukɔrɔ n'o tɛ min yɛrɛ bɛ ne kabakoya dɔw yɛrɛ tun bɛ ala ma mɛn olu tun ko coup d'état kɛlaw ye manamana mɔgɔ ye mais bi olu bɛɛ b'a la ko fo ka jɔyɔrɔ di olu ma ne bɛ k'olu de lajɛ sa o a kuma dɔw b'an bolo hali a ma kɔrɔ yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ a ma hali kɔrɔ bi olu de ko fo olu ka k'a ko tigi ye n'o fana kɛra o kɔrɔ an minnu ye wulikajɔ kɛ u ka wulikajɔ ma mago ɲɛ dɛ tiɲɛ don an ka bɛn tiɲɛ don an ka sɔn ɲɔgɔn ye tiɲɛ don an ka ɲɔgɔn mago to nka an k'a kɛ tiɲɛ kan dɛ n'an m'a kɛ tiɲɛ kan ni min jo ye tigi ka jo jalaki tigi ka jalaki n'a ma k'o ye an b'an si kɛ tan an tɛ bɔ tan fo ka taa diɲɛ wuli parce que n'a tora kunun bɛ k'o de fɔ n'a kɛra mɔgɔ ko ye a tɛ ɲɛnabɔ dɛ n'o tɛ société civile ka ko kɔni ne m'a dɔn o ko o bɛ se ka taa kɛ cogo di ko fo ka dɛsɛ olu ka dɛsɛ ka bɛn u k'u jija u ka bɛn dɛ Mali kɔnɔ u k'u jija u ka bɛn u ka maaw sugandi maa minnu bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa u ka bɛn ko la ko min bɛ se ka jamana lafiya u ka bɛn fana min ye AES jamana tɔ ye u kana ɲugun an na parce que bi anw de ka président b'a ɲɛmɔgɔya la baara kan ka taa sira min fɛ u k'u jija a ka t'o sira fɛ a ka se ka ɲɛ Falaye dɔgɔkun in kɔnɔ kumaba min bɛ yen o ye ka Asimi fo k'a waleɲuman dɔn ye anw kɔni b'a fɔ ten dɛ a tɔnɔ ka taa Chine an bɛna tɔnɔ sɔrɔ a la ten mɛ awɔ Chine taga in an bɛna tɔnɔ sɔrɔ kabi kari jamanakuntigi bɛ Chine wa depuis a taara bɛɛ de bɛ fɛ k'a ye u ye programme mun dilan u tilara ka segin o kan tuguni don o don Chinois ka entreprise kura de b'a fɔ ko a ka t'u ka yɔrɔ lajɛ ne ko nin y'a ye Asimi kɔnna ka taa n'a tun y'a kɛ président tɔw ta ye ka taa kunun ko don a tun bɛ gɛlɛya dɛ wa min ye président fana ye olu fana bɛ k'a ɲini k'a ye bi ko in dayɛlɛli la a kumana AES jamanaw tɔgɔ la Mali Burkina Niger a ye laseli min kɛ Falaye a laseli a bɛ don tariku la sabula a y'a daminɛ ni Mali yɛrɛ ye fɔlɔ Mali min ni o y'ale ci ka taa Mali min n'o ni Burkina ni Niger ko u ka kumakanw bɛ kɛ kelen ye diɲɛ seleke naani bankun bɛɛ kan n'o ye diplomasi sira ye n'o ye lakana sira ye n'o ye yiriwali sira ye o kumatigi o kɛra colonel Asimi Goyita ye capitaine denkɛ ko k'olu ye nin ko in kɛ ko yaasa u bɛ se ka lakana sabati cogo min na o jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ ka yiriwali boloda
kana ni fɛnw ye min b'a to ka jamanadenw bɛ bɔ kunbala na nka yan'o cɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ panneau solaire dilan aw ka panneau solaire dilannaw a taara olu fɛ yen min ye marafa feerelaw ye a taara olu fɛ yen min ye jibonnon dilannaw ye a taara olu fɛ yen min ye telefonitigiw ye a taara olu fɛ yen min ye jamana ninnu kɔnɔna fana banque mun bɛ yen n'o bɛ juru don mɔgɔw la kosɛbɛ fala a taara ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ yen Ablaye Job ka fo kɛnɛ kan yan Sadio Kamara a ko min ye taali in ye fala ye ko ka Norengo fo dɛ Norengo de ye jɛkulu ye min bɛ marifa feere k'a dilan chinois olu fɛ yen Asimigu ma Zeyn an bɛna sanni k'aw fɛ nka an bɛ min ɲini a ye n'an ka mɔgɔw dege a ko kɛcogo la dɛ a fɔ ma ko transfert de compétence a taara yɔrɔ o yɔrɔ ani société fɛn fɛn bɛnna ko la Zeyn a ko aw bɛ ka min kɛ o ka ɲi koyi a ye n'anw ka mɔgɔw yɛrɛ dege o kɛcogo la ten o de bɛ mɛn fala ye tɔnɔ bɛ o de la wa min ye Chine jamanakuntigi ye n'o ye Xi Jinping ye ale fana ko Mali ale ni Chine n'o y'a sɔrɔ olu tun bɛ sɔn an bolo 100 sarada la 60 la k'an ka bila an kunna k'a bɛ 90 na bi han partenariat stratégique gagnant Xi Jinping y'o de fɔ Asimi ye wa i b'a dɔn ko Asimi yɛrɛ tagali de jara Chine jamanakuntigi ye parce que munna Mali ni Chine ta o tɛ bi ko ye dɛ o tɛ bi ko ye o bolonɔw caman bɛ an fɛ yan fala ye kunu Asimi taara yɔrɔ dɔ la mɔgɔ caman t'a dɔn Koveki i ɲɛ bɛ lycée misɛnnin caman na Bamakɔ yan Koveki de y'a bɛɛ jɔ Koveki ale ye baaraba de kɛ an ka jamana kɔnɔ yan société min don a bɛ yan Sino Hydraulique n'u b'a fɔ ma ko China Power olu fana bɛ fɛ ka na u bolofaraw cogo an fɛ yan panneau dilan na yɔrɔ 3 kɔni fo ka taa se 4 ma o b'u bolo sisan an bɛ dugawu de kɛ nin taama in a tɔnɔw an k'u bintɔ ye joona yaasa an ka jamanadenw bɛ laɲini min na olu bɛ se ka sabati cogo min Bamakɔ yan premier ministre n'a ka ministres olu ɲɛsinnen don jiko ma ji jumɛn ko don sanji min ye Sogɛli ye kunu a ye baɲumankɛtɔnw ani ministre minnu bɛ yen n'olu bɛ comité interministériel kɔnɔna na a y'u fara ɲɔgɔn kan u ni baɲumankɛtɔnw ye ɲɔgɔn ye falayi ko n'i b'a fɛ ka safunɛ kun kelen di samiyako in hukumu kɔnɔna na i ka taa n'a ye Asaba Jalo fɛ yen e kana wuli tugun ka taa di han ko komi kebaba bɛ e kɛrɛfɛ ko ye degun sɔrɔ ayi i bɛ taa di u b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a tila baɲumankɛtɔn minnu fana bɛ yen k'olu fana k'a kɛ o cogo la yaasa musaka min bɛ ka ɲini n'o ye miliyari 3 ye a bɛ se ka sɔrɔ joona cogo min na ka bɛɛ lajɛlen magɛn premier ministre ko ministrew ma k'u bɛ baara min na k'a taabolo ka ɲi n hakili la k'a fɔ min ye ministre caman ye a bɛ na u ye carré kɔnɔnaw na dɔgɔkun nata in na baaraba minnu dilen d'u ma bi u ye kimɛli kɛ premier ministre fɛ yen ministre Dawudu ale de bɛ Seko Jacques in kunna minnu sigilen don k'a lajɛ fala yanni e ka taa so sa ni sanba kan ka na e ka yɔrɔ la olu de b'o baara kɛ o baarakɛlaw fana olu fana y'u ka kimɛli kɛ sanko bɛ cogo di sanji tɔ ye mun ye u y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Dawudu ale ye ɲɛfɔli ko la Asaba Jalo maa minnu bɛ yen ni degun bɛ u la n'u kan ka magɛn ale y'i da don o la ministre min n'o ye Samake ye n'ale bɛ sigida lakana kunna ale fana ko dingɛ minnu bɛ ka bɔ minɛn minnu bɛ ka dégagement ka bɔ yen ale y'o fɔ min ye ministre d'État ye ale y'a bɛɛ lajɛlen bɛndɛngɛmɔ k'a ɲɛfɔ premier ministre ɲɛna baaraba minnu sigilen don sen kan ale ka yamaruya kɔnɔna na k'a tila k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ko ni Ala sɔnna ma u bɛna jigin tuguni kɛnɛw kɔnɔna na falayi ka taa lajɛ nka min ka di ne ye nin bɛɛ la n'an ka dumuni kɛ ka di dɛ nka hɔn ɲɔgɔnna tɛ yen dɛ degun bɛ maa caman na dɛ falayi dɔgɔkun in kɔnɔ fana Masina bolo maaw bɛ kule la dɛ su in na yɛrɛ an ka baabu bɛna sigi o de kan n'o ye Sarokaw ye Josokaw olu b'a la Saro b'a la dugumisɛn caman de bɛ ba fila ni ɲɔgɔn cɛ dabu ye bi sunatu ye dɛ u kamana gannen don u degunnen don u b'a fɛ gouvernement k'a jira k'a fɔ k'u ye jamana in den dɔw ye sɛnɛw kɛra balow bɛ yen baganw bɛ yen maanifinw bɛ yen mais bamanciwale kɛbaaw kɛlen ka taa fiɲɛ tigɛ o la dɛ o fana bɛ ka kɛ
min ye Kayi mara ye yen sira tɛ ka sɔn donibatalaw bɛ kulela su ani tile u ko k'a fɔ gouvernement ye tiɲɛ yɛrɛ la ka bɔ Bamako ka taa Kayi fo ni bɛ se nɔɔni na sa dɛ Keba Wusimijankaw m'a fɔ k'olu ka yɔrɔ kɛra ji ye Sikaso Miseni olu m'a fɔ k'u ka pont kari la n'i ye dugumisɛn fɛn fɛn ɲininka ko ji taara ni pont ye hali su in na Burɛmukaw y'a fɔ an ɲɛna k'olu ka pont kala ni pont k'o fana ji y'o fana tunu wa bi Gao Segu ani Bamako olu de maa degunnen ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye jiko in senfɛ an b'o bɛɛ la fana minnu bɛ ba kɔlɔsili kɛ ani ji sigiyɔrɔ kɔlɔsili kɛ an ka jamana kɔnɔ u ko k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna maa minnu bɛ badawolow fɛ ani kɔdawolow fɛ k'u ka wuli ka bɔ yen dɛ k'u ka yɔrɔ janya yen na sabula ji barika bɛna bonya mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi Falaye nin ye kuma la kumabaw ye su in na anw b'a fɛ ka min fɔ maaw ye Kulukorokaw fɛ yen olu fana ye ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli min n'o bɛ tali kɛ sanji a ye degun se maa minnu ma Kulukorokaw fɛ yen u y'a yira sa ko yɔrɔ kɔni yɔrɔ 37 o de ye degun sɔrɔ Kulukorokaw fɛ yen min ye Gwa 772 ye maa 5,886 olu de bɛ bi ni olu kɔni ni sigiyɔrɔ foyi tɛ olu la Kulukorokaw ko sa ko k'a daminɛ septembre kalo tile 3 in na ka na se nin waati ma nin y'olu ka kow cogo ye u kɔni y'a yira sa ko fo ka taa fɛɛrɛ ni dabali tigɛ n'o tɛ min ye sɛnɛkɛyɔrɔw caman ye taari caman fo ka taa se 1,280 ma buruburu 75 olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen don degun ye min ye san mara la Sulemani Tembeli ni ale ye préfet kura ye san ale ye baara ta ko ka dɔ kɛ k'a kan ka taa yen sa ka se ka taa baara kɛ ka bɔ Bananbakaw fɛ yen a kun bɛ yen de fɔlɔ ka taa Kita fana région kɔnɔna na Sebekoro Tukoto ale olu fana préfet olu bɛɛ lajɛlen ye baara ta Dawuda Mayiga ale taara olu kɛnɛw kan sugu min bɛ yen n'o ye Zebala ye Zebala sugu ko ɲɔgɔnna sugu jɛlen tɛ Kucalakaw fɛ yen ɲɔgɔndan min kun sigira sen kan ka sugu sanuman ɲini min ye jɛkulu min bɛ yen n'o ye baɲumankɛtɔn ye n'o ye sugu yiriwa ye ale de y'o ɲɔgɔndan in kɛ Zebalakaw olu ye bilisi ni yɔrɔ sara ta ye Masinakaw fɛ yen nin ye a tile 3 ye Masina dugu yɛrɛ kɔnɔna na courant tɛ yen groupe électrogène kelen pe min bɛ yen k'o murutilen don dɛ o tɛ ka sɔn cogoya si la min ye dugudenw ye u binna dibi kɔnɔna na Gawokaw olu bɛ ka biennale labɛn réunion kɔni kɛra sa Gawo ale kɔnɔna na yaasa biennale ko o bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min Falaye bi Turkikaw u ka maramafɛn minɛnw u nana n'u ye école de police kɔnɔna na a bɛ fɔ yɔrɔ min ma sa ko école nationale de police n'o ye Amadu Ture n'u b'a fɔ ma ko Gandi ale kɔni bi sɔgɔmadalama in Turkikaw olu nana u ka société min bɛ yen n'o ye Kaniki ye ale nana ni société 6 ɲɔgɔnna ye Turkikaw fɛ yen minnu bɛ yen bi ni olu bɛ maramafɛnw feereli kɛ o maramafɛnw sa u nana n'olu ye ka na olu wɔrɛntɛ général Dawud Ali Mohamedun ale nana ka na o ko kurumbokarili kɛ min ye CNT ɲɛmaa ye colonel Maliki Jaw ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan polisi directeur ba ka taa se colonel Moribo Kone ma n'ale ye secrétaire général du ministère de la défense o fana tun bɛ a kɛnɛ kan u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya ninnu Falaye chef d'état-major ka Baru ale n'a ka cɛdenw fana bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan Turki société u nana ka na marifaw yira ni mɔgɔw b'a la k'u kana marifa yɛrɛ feere an ma n'u nana n'a ye an yɛrɛ fɛ Falaye b'a marifaw ye dɛ ale e bɛrɛmata b'a la o i bɛ se ka dɔ kɛ ka keba kiro a bɛ kiri a bɛ tila ka wuli tuguni o bɛɛ b'a la marafani ninnu ani marafabaw ani bazogaw n'a ɲɔgɔnnaw ko ni na kɛ sababu ɲuman ye sa sababu min Turki kɔni nana sa ka na bɛɛ lajɛlen wɔrɔntɛ an yɛrɛ bɛ se k'a ye an ɲɛna cogo di an magoɲɛ ye minnu ye an ka se ka olu sigi sen kelen kan Falaye ko nin kɛra sababu ɲuman ye sababu mun sa marafa minnu bɛ ninnu bolo bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka d'a kan an bɛ se ka min fɔ kuma la kumaba la bi su in na o ye nin n t'a dɔn n'an ka maa wele ale ma se a fɔlɔ
an b'a fɔ sa ngo nin kɔni ye kuma la kumabaw ye ka foli ta k'o lase maa maa sɔgɔlen no an na nin waati in na min ye Alu Badara nana k'a se an b'a ale fo ka taa se Jacqueline Konare ma Dumbuya tɔgɔ filaw tanti Mariam Samake k'ale fo tonton Ci Jakite ka foli ta ka ɲɛsin ale ma n'o bɛɛ lajɛlen bɔra ye sa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ min ye maa minnu bɛ n'olu sɔgɔlen no an na Mokhtar Duɲɔ Peru Baginakaw fɛ min ye Bakari Kante Aras Kebe Master Sumi Doni Brasco ka taa se Baba Mayiga ma Prince FR3 ni Bubula k'olu fo Konanji Jara ale bɛ Institut Marchu la ka Beyidi fo Amdalayi kaw fɛ Amdalayi Isa k'ale fana fo CDR kɔnɔna na min ye Jara ye k'ale fana fo ka MPJ Jara fana fo Che Isa Kaba ka taa se Renouveau kɔnɔna na Fanta Tomuta ma Amadu Lasana Konare ani Yusu Karabati min ye école Kalajata maaw ye k'olu fana fo Dr Salim n'a ka mɔgɔw Aba Titani kɔnɔna na Dibiteri Banamba k'o fana fo Pressing Dagdagi an bɛ olu maaw fana fo k'u waleɲuman dɔn Kanute n'a ka mɔgɔ Sadi 26 mars kɔfɛ Jɛka Optiki Amdalayi Aseyi min ye Mali fura ye Omo n'a ka maaw Honorable Kouse Tera k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Sama Transfer n'o o ye Dawuda Kulubali n'a ka maaw ye k'olu fo Lasana Kone Savana Malik Bazoum an bɛ ale fo Segukaw olu fɛ yen min ye Laurent Jakite an b'ale fana fo ka Bakari Sangare Glace k'o fo k'o waleɲuman dɔn nin waati in na fana min ye polisiw ka Jabate k'ale fo n'o o ye Ablaye Jabate an ka foli bɛ se fana Bajalan Sanogo k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn n'an bɔra Bajalan Sanogo la sa an bɛ Kalifa Segu fo Mamadu Sumunu min ye Mamadu Nama Keta k'ale n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Belmbazin maaw Tunkara k'an ka foli bɛ s'a ma ka Maraka Samake fo Bajaje Aydara ka taa se Savana Kone ma Binem Dolo Kanadakaw fɛ yen tonton Raoul k'an b'a fo ka Faustin Sila fo Ali Badara Kone ICD Justice do Musafa Jawara Jaous Création Arigo Saki Musaba Sofa Ibrahim Modibo Gindo ale transformateur ye Musa Kan PAJ Suka Mado Sadio Kulibali ka bɔ Timini min ye Madame Kalifa Nama ye k'an b'a fo Fanta ka taa se Fanta Dumbuya ma Kayikaw fɛ yen Aji Bari ale ye n ka petipetini ye an ka foli bɛ se ale fana ma n'an bɔr'o la sa Falaye an b'a fɔ sa an ka mete fan fɛ yanni an ka segin ka na an ka maa welelen k'ale bisimila an ka kumaso kɔnɔna na an bɛ te fan fɛ fɔlɔ. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Isegi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on Canada ni États-Unis ko ka bon trop. Eh Mouna. Eh ben, où les on était Canada fa. Ah oui, tel père, tel fils. Nere nga kalanki. Mais amlo ko tu connais ça. Ay ambeta EduX là. EduX. Oui, EduX il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô. EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placé sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France.
Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190, Livry-Gargan, en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. Awa an lamɛnbagaw an'an filɛbagaw k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw sɔgɔlen do jani na an b'a fɔ aw ɲɛna sa n ko min ye an ka maa welele ale ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ yani o cɛ sa an b'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko min ye APDP ye fala ye APDP mɔgɔw ko k'u bɛ ka mun lakɔlɔsi nin waati in na n'o ye jɛkulu min sigilen do mɔgɔw tɔgɔla kibaruyaw olu lakɔlɔsili kama u ko k'u bɛ ka mun lakɔlɔsi ko bɔlɔlɔ siraw fɛ web TV ale ni blogu ni plateforme ko mɔgɔw dɔw de bɛ yen sariya sɔsɔ bolo ma k'u bɛ sɛbɛnw ta mɔgɔw tɔgɔla sɛbɛnw mɔgɔw kunkanko sɛbɛnw sɛbɛn minnu caman bɛ yen bi ni olu ye dossiers ye n'u bɛ tali kɛ kɛnɛyako la a dɔw bɛ tali kɛ kiiriko la a dɔw bɛ tali kɛ fɛn wɛrɛw la minnu bɛ yen ni olu man ka da ɲɛnɛmaya kɛnɛ kan ko APDP ko a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko mun ye o kunnafoniw dili ye maaw ma maa minnu bɛ se k'o kɛ sa k'o ye kunnafonidilaw ye ka kɛ ni olu ka sariya kisɛ min bɛ sen na n'o o ye loi sur la presse ye min sigira sen ka juillet kalo tile 17 san 2000 san ko n'o bɛ kunnafonidi ale ɲangili na a kow bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ko ka kɛ n'o ye sa APDP ko ni kunnafonidilaw kɔni bɔra a la sa n'olu ye journalistes ye olu minnu yamaruyalen don ka maaw ka fɛnw sɛbɛnw ta k'a fa siri k'a ɲɛfɔli kɛ maaw ye ko n'o bɔra a la ko fɛn fɛn bɛ sa n'o bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ fala ye k'i ta kɛ ka maaw ka kunnafoniw ta u tɔgɔla sɛbɛn k'u kɛ ka ŋaramu-ŋaramuni kɛ ni a ye ko n'i minɛn'a la a wari dɔgɔmanda olu fɛ yen o bɛ daminɛ sefa wari miliyɔn 5 la ka taa se miliyɔn 20 ma ko wa fana ko maa o maa ni nin ko ninnu b'i kun kan i ka wuli ka se olu ma yaasa ka se ka t'i ka damakasi kɛ ka kɛ ni cybercriminalité ye o sɛbɛn olu la batoli ye APDP ko k'a b'a ɲini maaw fɛ maa minnu bɛ yen bi ni olu kɔni kɛlen don ka ɲangata sɔrɔ nin ko in na i kunkan tɔgɔla sɛbɛn i kunkanko sɛbɛn k'o talen don k'o kɛ ka baara kɛ baara min tɛ bɛn i ma k'i ka wuli ka se olu ma yaasa o k'i bila i ka hakɛw olu kɔnɔna na fala ye a b'a fɔ maaw ye sɛbɛn fa sirila maa min fɛ sa o ye APDP président ye n'o ye professeur Mamudu Samaseku ye an b'a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma anw yɛrɛ ni APDP bɛna baara kɛ baara mun sen fɛ keba an na ɲɛfɔli kɛ maaw ye parce que bi an b'an kunfɛ koyi ka mɔgɔ tɔgɔla kibaruya ta k'a fili bɔlɔlɔ sanfɛ k'a sɔrɔ a ma yamaruya d'i ma baarakɛyɔrɔ ta ou bien fɛn wɛrɛ u y'a fɔ cogo min n'i tɛ kunnafonidila ye i ta bɛ sɔn ka kɛ ko dɔ ye a ko la dɛ o la sa fala ye an bɛ a fɔ n ko su in na an bɛ taa Masina kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a dɔn n'i donna Masina kɔnɔ Masina fana ka bon Masina n'a ka bonya bɛɛ sigiyɔrɔ ni commune o de bɛ fana bɛ Masina kɔnɔna na o commune la sa bi kɔni an bɛ taa ba fila ale ni ɲɔgɔn cɛ commune min bɛ yen ni a bɛ f'o ma sa ko commune min bɛ Masina kɔnɔna na n'a a bɛ f'o ma ko Saloba commune ale ni Suley olu de denmisɛnw ni maakɔrɔw olu farala ɲɔgɔn kan ko dɔ kɛra sɛgɛn n'o tɛ kelen ye ni lakanabaliya tɛ kelen ye olu kɔni Salobakaw olu sɛgɛnna a yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye Josokaw olu kumakan mɛn Sarokaw a olu fana kumakan mɛn bi u bɛɛ lajɛlen wasa don maa min na k'o bila ka na an ka kɛnɛ kan o ye Asana Kamara ye ka bɔ Saro n'i ma fili dɛ Saro Asana i ni so ko bɛ cogo di basi foyi t'an na i yɛrɛ don tɔɔrɔ sen nɔ ayiwa ko min bɛ maa sen teliya a bɛ to k'i da teliya kosɛbɛ Masina yɛrɛ ye yɔrɔ jumɛn ye fɔlɔ yanni an ka se Saro ma kosɛbɛ Masina mun ni mun de bɛ yen nin waati laban ninnu na kosɛbɛ i bɛ se ka mun fɔ mɔgɔw ɲɛna aw ka commune yɛrɛ fana kan kosɛbɛ n'o ye Saloba ye Ala sɔnna kuma b'i bolo
Kasimi Traoré ala an sigi hɛrɛ ala k'an wuli hɛrɛ amina yarabi n ka sɔnni an ka don kuma kɔnɔ an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma k'i kanubaw fo k'i dɛmɛbaw fo ka lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo n'i ko ko Interfleuve d'abord Interfleuve ye kɛnɛ de yɔrɔ de don yɔrɔ min bɛ Bani n'o ye Bafin ye min bɛ a daminɛ Banikɔ ka taa fo Jɛnɛ Mara la n'a bɛ tɛmɛ sanfɛ ani Bajɛ n'o ye Baban ye min bɛ tɛmɛ Bamakɔ yan ka taa bila Kemasina ka tila ka taa Joliba kelen donc a b'o fanfɛla fɛ Kemasina yɛrɛ mara o ye Segu région de ye 4e région Mali la yan nɔ donc Kemasina mara min bɛ Bakinɛ fan fɛ parce que n'i ye Kemasina ta Kemasina sigicogo bɛ i n'a fɔ ni maa min ko Babani ka hôtel o tɛ ba kanku ka ba ɲumanya fan fɛ wa donc ba Kinyan fan fɛ donc kana i n'a fɔ ni mɔgɔ min ko e Kasimi ka yɔrɔ la yan nɔ Banakabugu la yan nɔ donc Saro bɛ i n'a fɔ yen mais kilomètre 30 de bɛ ani Kemasina cɛ o sigicogo in na nka waati laban ninnu na Ala barika la Saro yɛrɛ a kɛra cercle ye a bɛ fɔ bi ko cercle de Saro donc mais toujours a bɛ Segu fɛ donc ka bɔ Chanro ka taa Segu a bɛ taa fo kilo 130 ɲɔgɔn na donc Chanro fana ka ni Kemasina i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na kilo 40 kilo 35 duguma sira fɛ o Chanro kelen ale sira min bɛ tɛmɛ Sayi fɛ ka taa fo Jɛnɛ donc o sira in kan ani Jɛnɛ cɛ Saro ni Jɛnɛ cɛ bɛ taa fo kilo 60 fo kilo 70 na donc ani Saro ni Joron cɛ o fana bɛ taa kilo 70 kuma dɔw la kilo 65 donc ani San cɛ Bani Ndala sisan donc o bɛ taa kilo 70 na donc Saro bɛ komi a bɛ ba fila ni ɲɔgɔn cɛ cɛmancɛ la k'a daminɛ Segu Banankɔrɔ ka taa bila Jɛnɛ Soko la ani k'a daminɛ Kemasina ka taa bila San Bɛlɛni cɛ dangan na o kɔnɔna n'i y'o ta o centre de gravité Saro bɛ coyi voilà ni ne ma fili kosɛbɛ Segu kadi Interfleuve kun do dɛ siga t'a la ne hakili b'a la e ko balo min bɛ bɔ Interfleuve la a bɛ bɔ Segu mara yɔrɔ la fiyewu a ti bɔ yen nka n'a fɔra bi ko degun bɛ yen mɔgɔ kan k'i yɛrɛ ɲininka a ko nana cogo di kosɛbɛ mun ye nin se Interfleuve ma kosɛbɛ alhamdulilayi Kasim nin ko in nana na cogo min na bɛɛ b'a kalama degun kelen bɛ Mali kɔnɔ a ma ban Saro kun c'est vrai san dama dama ninnu kɔnɔ k'a daminɛ 2012 la ka n'a bila fo waati labanw na an ka ba fila ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔna kun ma degun a la kosɛbɛ mais ko nana na cogo jumɛn na waati min na n'an ka wolo tabaw kanankɛbaw ye maa murutilenw ni maa jugu ninnu sɛbɛkɔrɔ dasi u bɛ yɛrɛkɛ u bɛ yɔrɔw de sɛgɛrɛ u bɛ se k'u dugu yɔrɔ minnu na mɔgɔw bɛ ɲinɛ yɔrɔ minnu kɔ o de ye mɔgɔ ninnu jɛɲɛ ka na jafara bɛ an fan fɛ parce que n'i ye an ka ba fila ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔna jateminɛ Kemasina mara fan fɛ Saro ani Sayi cɛ kungoba dɔ bɛ yen nɔ tɔnjɛ y'an fan fɛ n'i ye ba tigɛ dɔrɔn i bɛ don jafara bɛ mara la donc u nana o tu in de kɔnɔ yen mɔgɔ t'u ye yɔrɔ minnu na bon an ye kule ci mais jamana ka bon ko n'a cogoya dɔn bon u nana k'u sinsin dɔɔni a b'a dɔn mɔgɔ minnu don n'u mɛnna aw ka kabila kɔnɔ u bɛ dɛmɛbaw de sɔrɔ u bɛ farangaba dɔw de sɔrɔ donc olu de nana fara ɲɔgɔn kan. u b'olu sɔrɔ ni mun de ye. exactement parce que an bɛ jamana de kɔnɔ Kasim gɛlɛya dansago bɛ dɔw de ka jamana in kɔnɔ f'an k'o dɔn o ye wajibi de ye ɲɛnɛmaya la ni kɛlɛ donn'i ka jamana kɔnɔ ka ban joli de bɛ bɔn i ka jamana kɔnɔ i ka dɔn tɔɔrɔ sugu bɛɛ bɛ dɔw de kan ni tɔɔrɔ ye dɔw sɔrɔ ka ban jigilatigɛ y'u sɔrɔ ka ban hakili tɛ ɲuman ye sɛgɛn ani fantanya dansago n'a ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ walima dɔw bololafɛn banna pewu n'a ye dɔw sɔrɔ u bɛ taa don nin ma jugu ninnu fɛ jɛ la u bɛ sɔrɔ dɔɔni min kɛ a dɔw la o b'a la donc dɔw fana ta ye n ka don a la pour que ni ka kisi ye mun ye u bɛna dugu dɔw la peut-être n b'a dɔn ɲininkali bɛna a kɔnɔ mun bɛna n'u ka bɛnkanko ni ko caman ye mais a bɛɛ bɛ sɔrɔ soit n bɛ n yɛrɛ nata ɲiniko jugu b'a la nata dansago mais a dɔw ye yɛrɛ ɲini ye donc u tor'o de la an ka kɔnɔna na fo ka don mɔgɔw la ani ka sɔrɔ k'u diri don ka sɔrɔ ka tiɲɛni daminɛ sisan donc fagali bɛ kɛ cogo min na u bɛ mɔgɔw enlever ka taa n'u ye baganw bɛ cɛ su ani tile donc u donna an ka kɔnɔna na nin cogo in de la fo an bɛ don min na i ko bi an filɛ jumasu min na jumasu tɛmɛnen ba fila ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ tɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Saro dugu kɔnɔ Saro ye commune de ye mais Saro yɛrɛ Saloba ye commune de ye mais Saro yɛrɛ de y'a dugu ye i n'a fɔ duguba yɛrɛ ye o Saro ye min arrondissement de don arrondissement min créé en 1945 deuxième guerre mondiale a école créé en 1945 donc u nana daminɛ juma n b'a fɔ alamisa bi tɛ alamisa bi ye Saro sugu ye
ba fila ni ɲɔgɔn cɛ n ye kɔnɔna min f'i ye o la saro de sugu y'a suguba ye fɛn bɛɛ de bɛ sɔrɔ o sugu in na kɛrɛfɛ dugu in bɛɛ b'i mago dilan o sugu in de la bi ye o alamisakun 3 ye sugu ma jɔ awɔ mɔgɔ si ka taa sugu la mɔgɔ si tɛ taa sugu la a tɛ ku i la u ye sugu tigɛ sugu tɛ jɔ ka tila ka fiɲɛ yɛrɛ tigɛ sarokaw la fiɲɛ tigɛla cogo di anw ka hɛrɛ an ka nɛɛma a bɔ fan dɔ ye Kemasina ye parce que goudron bɛ Kemasina ba bɛ yen an ka malo ani an ka fɛn caman an b'o sɔrɔ Kemasina ba fila ni ɲɔgɔn cɛ bɛ na Kemasina sugu la u y'o tigɛ n'a mɛnna awɔ u y'o tigɛ ba fila ni ɲɔgɔn cɛ la u y'o tigɛ sarokaw la ani Segu cɛ fana bi o sira fana tɛ bɔ o sira yɛrɛ bloquelen don o nana ni kɔlɔlɔ caman ye n'a ma k'i ma baasi ye n bɛ se ka n da don o kɔlɔlɔ dɔw la parce que anw ka dugu caman de wulila ba fila ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔ a bɔra dɔw wuli wagati kalama yɔrɔ ka daminɛ Saro mara Sayi mara ka taa Si mara la donc maa caman de wulila nin kɔnɔ dɔw nana dugu kumabaninw kɔnɔna na dɔw yɛrɛ ye u ta kɛ ta ye bon dɔw y'u bololafɛnw bazarder jango a ka b'u bolo k'u yɛrɛ ɲini yɛrɛkun dɔrɔn sɔrɔ la donc mɔgɔ jugu ninnu kɔnɔna na en toute sincérité u nana Saro ka bɛn alamisa tɛmɛnen ma u tora marifa ci la fo su nana ko juma su u bɛ mugu ci ka don dugu kɔnɔ Saro dugu kɔnɔ ala barika la Sarokaw wulila a kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔw wulila ka far'u kan ka kɛ yɛrɛkana farida an ka yɛrɛkana an ka yɛrɛ lakana fɛn b'a to an kana bin mɔgɔ jugu ninnu tɛgɛ kɔnɔ an kɔni tɛ sɔn o ta ma tant que an bɛɛ ma sa ka ban mɔgɔ jugu ninnu kɔni ti Saroku u sago ye parce que bɛnkan tɔɔrɔ ni kɔlɔlɔ min b'a kɔfɛ olu de b'o dɔn donc olu y'u jɔ u y'a dɔn k'a fɔ ninnu déterminé na an bɛ sa de nɔ tɛ a tɛ don yan nɔ mɔgɔ minnu fana don u tɛ saya fɛ koyi non mais degun in bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ ka mɔgɔw ɲɛni k'u bolola fɛn minɛ n k'a kun de ye k'i yɛrɛ nafa a kun de ye ka nɛɛma sɔrɔ o tigilama tɛ saya fɛ koyi donc n'u y'a dɔn cɔ ko aw yɛrɛ déterminé don a bɛ fɛrɛ ka sa a tɛ fɛ ka taa ten donc finalement u tɛna u tora o bagabaga la fo an ye juma kɛ ten ka sibiri kɛ ten fo ka n'a kɛ o don na alhamdulilayi o la armée kun kan ka se k'aw makun dɛ effectivement parce que n'aw y'aw jɔ aw yɛrɛ ye ten hali ni drone dɔ kun panna o yɔrɔ la ye kosɛbɛ o tun bɛ a ko tɔ fisaya kosɛbɛ an yɛrɛ bɛɛ y'o de jateminɛ k'a fɔ inchallah sani ka taa se dugujɛ ma n ko drone bɛ na bon an tor'o la an ye ɲɔgɔn hakili sigi fo ka se 2h 3h du matin ma bon tile damadamanin kɛr'o la mais o kɔfɛ je crois 3 jours 4 jours après drone na duguni dɔ bɛ yen nɔ ko Wajɛ o taara yen nɔ drone nana o ye frappe kɛ kosɛbɛ donc o ye an hakili sigi o tile filanin kɔnɔ an ka mɔgɔ dɔ commencera ka taa baaraw kɛ o bon maintenant mɔgɔ jugu ninnu an ka kɔnɔna in de kɛra u ka fanda yɔrɔ o de kɛra u ka taga ye parce que u bɛ yen kosɛbɛ yɛrɛ u cayara wa u ka tɔɔrɔ barika ka bon anw ka yɔrɔ kan u ka ɲangata barika ka bon anw ka yɔrɔ mɔgɔw kan kosɛbɛ n ko a kɔlɔlɔ dɔ ye parce que ɲɛnama ye fɛn façon dɔ de ye maa i bɛ dugu min na i fa bɔra dugu min na i mɔkɛ bɔra dugu min na san 200 san 300 i ka ko bɛɛ y'o ye n'a fɔra k'i k'o bila yɔrɔnin kelen nafolo mun b'a bolo misiw la baganw na i b'a sɔrɔ o dɔw fana bɛ san 200 bɔ i mɔkɛ ta don fo ka na se ko bɛɛ ba i bolo yɔrɔ kelen k'i jagoya wuli k'a bɔ i place la i bololankolon ka taa fara mɔgɔ dɔ ka fɛn dɔw yɛrɛ fana bolo wala i bololankolon ka taa fara o tigi kan a ka jɛ k'o ta dun k'a ban pewu o de bɛ na ni kɔlɔlɔ caman fana ye min bɛ na ni miiriya jugu wɛrɛ ye o de y'a to an ka wolo tabaw tout le temps jamana ka bon e Kasum i b'o dɔn jamana ka bon n'i ko n'i y'an ka jamana in ta k'a lajɛ Mali lajɛ fantan jamana de don n'i ko i bɛ ko bɛɛ dilan ɲɔgɔn fɛ a tɛ se ka kɛ donc ni yɔrɔ min ko taw n'u b'o la ka yen sɛgɛrɛ bon ninnu fana ka laɲini fana ye jumɛn ye pour que u ka se k'u labɔ u kana to yɔrɔ kelen na kosɛbɛ k'u lana dɔɔni donc kɔlɔlɔ min b'an ka jamana kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ juma don juma tɛmɛnen tellement que yɔrɔ u ka laɲini de ye n'a ɲinɛn'u kɔ dɔɔni n'u b'aw kɛrɛfɛ ta bɔ mugu ci don o don u bɛ kisɛ fili ka don aw ka dugu kɔnɔ awɔ u y'o de kɛ u y'a daminɛ juma ka juma su bɛɛ k'a la mugu ci in kɔni bɛ kuma bɛɛ hali bi an ka kɔnɔna na ba fila ɲɔgɔn cɛ Saro mara commune kɔnɔ mugu cilaw bɛ mugu ci in na ye n'o y'a mɔgɔ jugu ninnu ye. mais Asana maaw bɛ balo cogo di e ko siraw bɛɛ tigɛlen don kosɛbɛ mɔgɔ tɛ se ka bɔ mɔgɔ tɛ se ka don ninnu ni marifa fana sigilen don o tuma dugudenw bɛ balo cogo di. o baloko gɛlɛyaba de bɛ anw fɛ yen Kasimu nin ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ parce que an ka kɔnɔna na sɛnɛkɛyɔrɔ a ka ca Ala fɛ an ka kɔnɔna in na nin waati mois d'août b'a sɔrɔ an ka jiginɲɛw kɔnɔ dunyana a b'a sɔrɔ baloko dɛsɛ b'an fɛ yen kɔrɔlen surtout ni nana fara kan mɔgɔw de tun b'o la k'u ka jiginɲɛw to ɲɔ bɛ kɛ jiginɲɛ minnu kɔnɔ maa jugu ninnu nana kuma caman ta la u b'a ɲɔni k'a ben ka tasuma de bila a la
o ye baloko gɛlɛya don an fɛ depuis o bɛ kalo damadɔ depuis seliba ɲɛkɔrɔ donc anw de ka balo jate minɛ dɛ anw de tun bɛna ɲɔ feere Bamakɔ yan sisan balo de bɛ bɔ Bamakɔ yan ka taa a bɛ tile 15 bɔ u ye balo min mobili min bɛ remorque min bɛ balo ɲɔ ni malo ni sumanw ni fɛnw ta ka taa Saro sugu la ka bɛn alamisa su ma ka dugu jɛ alamisa la i n'a fɔ bi ɲɔgɔn u y'o o mobili ba in minɛ k'o jeni minɛnw b'a kɔnɔ tɔngɔ minɛnw b'a kɔnɔ bon mɔgɔw wulila ka tasuma faga bon anw ka baloko bilama de jɔrɔ ko bɛ anw na bi kosɛbɛ Kasimu jamana hali balo min bɛ bɔ Bamakɔ ka taa u y'o fana jeni u y'o fana jeni k'o fana jɔ an bɛ don min na ko bi essence litre 1 k'a sɔrɔ Saro bi a ma nɔgɔn ne bɛ se k'a fɔ a tɛ yen fo ni kɔrɔlen bɛ mɔgɔ min bolo an bɛ don min ko bi ka tulu yɛrɛ sɔrɔ Saro k'i b'i ka dumuni tobi na ou bien ka i ka dumuni na n bɛ se k'a fɔ a tɛ yen parce que ayi ni dɔgɔkun kɔni 3 kɛra ko dɔgɔ ma jɔ kɔni ni dɔgɔjɔ tɛ yen kɔni parce que dɔgɔ de ye ko bɛɛ burusi kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ dɔgɔ de la kosɛbɛ falen wo nin bɛ n bolo o nana ni n ka nin ye o a bɛɛ ye dɔgɔdonya de ye kosɛbɛ ni dɔgɔ ma jɔ kɔni a foyi tɛ se ka sɔrɔ o de la bamananw ko dɔgɔ yɛrɛ fa tiɲɛ n'a fɔra ko ka ban fo dɔgɔkun wɛrɛ o de b'anw fɛ a tɛ komi Bamakɔ k'a fɔ don o don i ja i bɛ bɔ ka taa sugu la ko fɛn tɛ anw ta ye dɔgɔkun o dɔgɔkun de ye o tɛ sɔn o ma o se yɛrɛ t'an ye donc an bɛ don min ko bi baloko gɛlɛyaba bɛ yen nɔ parce que minnu fana bɔra dugumisɛnninw na kana fara Sarokaw kan a déplacé bɛ taa fo maa 5000 la an bɛ don min ko bi minnu tora Saro kɔnɔ yen minnu déplacé ka taa dugu kumabaw la ani minnu yɛrɛ nana fan wɛrɛw fɛ bon n'a fɔra maa 5000 e yɛrɛ balimaw u nana fara i kan e bɛ dumuni min tobi dɔgɔkun kɔnɔ diɲɛ don o don a b'o dun don kelen wajibi o de du dɔw kɛra ten de u bɛ min dun dɔgɔkun kelen kɔnɔ u nana ka u b'o dun don kelen u kɔni ni an balimaw jɛlen don fɛn bɛɛ la donc problème fɔlɔ fana min bɛ ka an ka mɔgɔw ka gɛlɛya kɛ o y'o de ye mɔgɔ wɛrɛw bɔra u sigiyɔrɔ la ka na fara aw kan mun b'aw bolo a b'o k'o dun ɲɔgɔn fɛ donc fɛn tɛ ka fara kan fo fɛn bɛ ka bɔ a la donc ne kɔni bɛ min ɲini teliya la faso ɲɛmɔgɔ fɛ k'a ɲini ɲumankɛlaw fɛ ba ɲumankɛlaw fɛ k'a ɲini dɛmɛ kɛbagaw fana fɛ k'a ɲini ONG fɛ u k'u teliya la u kana hali a sumaya pour que ka Saro commune ka ba fila ni ɲɔgɔn cɛ tulo ma gɛn baloko fɔlɔ la parce que baloko filɛ nin maa caman donna bɛnkanw da fɛ u dɛsɛ fɛn caman de bɛ dɛsɛ ni bɛnkan hali ni y'a kɛ n'u ye dɔgɔ jɔli bali e yɛrɛ fana i tɛ se k'a kɛ o i tɛ se ka dɔgɔ jɔ hɛrɛ t'a la o i tɛ se ka dɔgɔ jɔ bɛnkan filɛ fɛn min de don hɛrɛ t'a kɔnɔ mun de la mɔgɔw yɛrɛ bɛ sɔn bɛnkan in ma dɛsɛ k'o dan se foyi t'i ye se foyi t'i ye mɛ bɔcogo jumɛn b'a la n'i b'a kɔnɔ au moins danfara dɔ kɔni kan ka ye aw ni minnu tɛ bɛnkan na kɔni danfara fitinin min bɛ i ni olu cɛ kuma dɔw la u bɛ se ka aw libérer aw ka taa yɔrɔnin dɔw la mouvement dɔw la mais o fɔ alo bɛɛ la hɛrɛ t'a la parce que dɔw ye bɛnkan ta alamisajan tɛmɛnen dɔgɔdonjan tɛmɛnen u y'olu bali ka na Saro sugu la u ko k'u tɛ na olu yɛrɛ ka bɛnkan kɔfɛ u ka bɛnkanw kɔfɛ parce que bɛnkan ye mun ye mɔgɔ ninnu b'a fɔ jagoya a bɛ sɔn an ka kow ma u bɛ bɛnkan in imposer maa min bɛ taa an nana bɛnkan ta o man ca a dɔw la sa Kasimu u bɛna aw dɛsɛ u bɛna aw jagoya aw ka sɔn a ma jagoya u bɛ se ka na aw ka dugu dɔ la sisan n'u nana aw ka dugu la sisan u b'a ɲini ka cɛ 5 cɛ 6 k'o minɛ sisan k'a fɔ n'aw ma bɛnkan ta an b'u faga u dun bɛ sɔn k'u faga n'a suma u b'u faga dɛ mais u tɛ to la joli bɔ in kɔ ye ninnu bɛ waleyaw kɛ min ka bɔ hakili ma a bɛ k'i kɔnɔ ko maliyɛnw tɛ ka sɔrɔ maliyɛnw de don a dɔw la yɛrɛ sigida mɔgɔ dɔw bɛ se ka yala donc n'u y'o kɛ sisan a bɛ mun fɔ a bɛ sɔn bɛnkan ma o mɔgɔ 7 ou bien o mɔgɔ 6 ni kisili kama dɔw donna bɛnkan in fɛ o kama dɔw yɛrɛ ta u bɛ sira bɛɛ tigɛ aw la bon a kɔlɔlɔ ye mun ye parce que mɔgɔ minnu don u tɛ ladu dafa aw kɛlen ka bɛnkan ta n'u mago sera fɛn o fɛn ma u bɛna k'u b'aw ka baganw jagabɔ u bɛna k'u bɛ nin jagabɔ parce que mɔgɔw an ka ko dɔ faamuya kasi mɔgɔ ninnu bɛ baara kɛ u tɛ danbe ka taa siya si ma u tɛ danbe ka taa diinɛ ma u tɛ danbe ka taa kabila kelen ma n'an y'o de kɛ u y'u ka laɲini don an bɛ bila ɲɔgɔn na aw de don karisalakaw de don o tɛ ninnu bɛ baara kɛ ni ko dɔ tɔgɔ ye o t'u la u bɛ se ka baara kɛ ni siya dɔ sawura ye ou bien ni siya dɔ tɔgɔ ye ka sɔrɔ non o tɛ o dɔrɔn tɛ ou bien o tɛ yɛrɛ bandiw yɛrɛ de don c'est des bandits armés c'est des terroristes point barre ce ne sont pas des djihadistes u mana jadi kama u ka sira tɛ jadi ye fɛn min b'u lafa waati min na u b'o de kɛ ayiwa Asana an y'a mɛn k'a fɔ ko Sarokaw ye ɲɔgɔn ye yan kosɛbɛ o kɛra Bamakɔ n hakili la k'a fɔ a ye labɛn kɛ ka fɛɛrɛ dɔw ɲini kosɛbɛ o ko bɛ cogo di bi alhamdulilayi o ko bɛ sira ɲuman kan bamananw tɛ bana donni n'a bɔli ko ɲɔgɔn tɛ wa fɛn o fɛn ye musaka ko ye jamana in kɔnɔ yan ko ɲɔgɔn tɛ dɔɔnin bɛ mɔgɔ min a bolo bɛ kasuma a bɛɛ bɛ kule parce que i b'a sɔrɔ i balima bɛ fan dɔ fɛ fo n'a sɔrɔ i tɛ hinɛ dɛ parce que dɔw bɛ Bamakɔ o mɔgɔw t'u somɔgɔw la an k'o fɔ
bon e be Bamakɔ dɔɔni b'e bolo e b'a fɛ ka dɔɔni bila ka taa so walama ka maa wɛrɛ dɛmɛ ko ɲɔgɔn tɛ kuma dɔw la donc an ye ɲɔgɔnye min kɛ bɛnkan damadamanin bɔra la a fɔlɔfɔlɔ faamaw yɛrɛ bɛ se k'an ka ko in ta bala cogo min na a b'u bolo bala kɔrɔlen u bɛ se ka dɔ fara ka cogo jumɛn an bɛ se ka lafiya sɔrɔ soyan fan fɛ sécurité sira fɛ kanan yɛrɛ sira fɛ filanan tuguni mun bɛ se ka kɛ an yɛrɛ kolo la an yɛrɛ bɛ se ka dɔɔni dɔɔni min fara ɲɔgɔn kan ko o kɛ dɛmɛ k'o bila ka taa d'u ma ani ka ONG sɛgɛrɛ maa minnu bɛ yen ni peut-être n'u ye bana voilà n'u ba ɲumankɛw sɛgɛrɛ ONG sɛgɛrɛ a dɔw an ye dɔw kan sɔrɔ u dɔw ka dɛmɛ k'a fɔ ni ala k'an kisi k'an tanga ni mɔgɔ jugu ninnu ka kɔlɔlɔ sera mɔgɔ ma k'o tigi jogin an ka kɔnɔna na ni jogina ka ban jugu sugu dɔ ma nin sɔrɔ saya de bɛ kɛ parce que musaka tɛ k'i furakɛ ou bien ka t'i ta ka na n'i ye a ka gɛlɛn parce que an ka ko caman de bɛ ɲɛnabɔ k'i masina CCRF la u y'o tigɛ anw na hali ni bangeli ko gɛlɛyara an ye kɔnɔna min f'i ye tan a ka ca ala fɛ n'an ma taa Segu an ma taa San an bɛ taa Kemasinɛ u ye nin bɛɛ lajɛlen tigɛ an na ni jogina ni opération b'a la i bɛ taa ninnu yɔrɔ la CCRF de bɛ ou bien i ka taa hôpital la Segu u y'o bɛɛ lajɛlen tigɛ an na donc au jour d'aujourd'hui an bɛnna min kan n'o ye an yɛrɛ bɛ se ka min kɛ k'o fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ dɛmɛ ka si sokaw ma ka taa ONG nɔfɛ minnu se yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la baloko ye k'an dɛmɛ yɔrɔ n ye kɛnɛya ko ta fana fɔ an f'i ɲɛna sisan kɔnɔna in na yen nɔ bon a ka ca ala fɛ ni mɔgɔ min ye association démarché i b'a fɛ ka dɛmɛ sugu o sugu kɛ a bɛ se ka taa an k'an ka fɛɛrɛw fɛɛrɛ tigɛ a bɛ se ka kɛ pour que an ka mɔgɔ bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ baloko gɛlɛya in ani lakanabaliya gɛlɛya kɔnɔ ani banako gɛlɛya kɔnɔ ayiwa mais nin bɛɛ la an ye aw ka maa caman Interfleuve dugu caman olu ka kumakanw n'u ka dakaw n'u ka laɲinikanw sɔrɔ u caman bɛɛ bɛ ka min fɔ k'ale aw bɛ dɛmɛ min fara ɲɔgɔn kan k'a tɛ se ka taa ko parce que ko sira tɛ yen o ye tiɲɛ ye non Kasimu i ye tiɲɛ fɔ n y'a f'i ye k'a daminɛ ni Banankɔrɔ n'i bɔra Segu ka ban ka Marakala sira minɛ sira ni fitinin de bɛ fara Kiniyanfan fɛ dɔw ko Fatinɛ sira aw yɛrɛ ka dugu sira fɛngɛ Busɛn o siraba in dɛ kabi y'o bila u ma Busɛn kɔni tigɛ kɔni n m'o tigɛ Kasimu nka i ta ye kabako da ye ayi Tarawele bon nin bɛ bɔli maa caman na donc Kasimu bɛ jɔrɔ ni Busɛn ko ye bɛɛ b'o kalama Busɛn kɔni cɛkɔrɔba ka yɔrɔ ye kosɛbɛ ayiwa d'accord an bɛɛ bɛ kɛnɛ kelen kan yen donc n ka foli bɛ Busɛn ka bɛɛ lajɛlen tulo b'i la o d'accord maintenant n y'a dɔn i yɛrɛ ka ko bɛ bonya o ma parce que i ka Busɛn ko tɛ tulo ye e t'a dɔn ko ne b'o kalama non n t'o dɔn wa baasi tɛ donc n'i ye o sira in minɛ i b'a sira fara ni u b'a fɔ ko dɔw ko Fatinɛ sira fara b'a la o i y'o min minɛ dɛ o bɛ taa tɛmɛ Fatinɛ ka taa Saro ka taa fo Jɛnɛ o sira in de ka surun kosɛbɛ mais kabini i ye Banankɔrɔ bila ka ban goudron sibiri ɲɛ kelen a tɛ yen sira ɲuman sibiri ɲɛ kelen a tɛ yen pour que i ka taa Saro au lieu de 105 km k'a daminɛ Banankɔrɔ goudronnin yɔrɔ la ka taa peut-être Saro 125 130 kg n'amalama fara aw bɛ tile 3 k'a kɔnɔ parce que ni san nana ka ban sira si tɛ bɔ sira den de tun bɛ o tiɲɛna anw bɛ taa munumunu fo san de fɛ au lieu de 100 130 an bɛ taa jusqu'à 200 et quelques ou bien an bɛ taa fo munumunu Masina de fɛ donc sira tɛ yɛrɛ u ye sira yɛrɛ impraticable ye goudron tɛ yen lakanabaliya tɛ ɲɔgɔn ye sira la fɔlɔ bon ni lakanabaliya farala kan a bɛ gɛlɛya kojugu mais ni dɛmɛ cayara cogo sugu dɔ la an bɛ taa cogo sugu bɛ sɔrɔ a la taa cogo bɛ sɔrɔ a la cogo di ni dɛmɛ farala ɲɔgɔn kan ka caya cogo sugu dɔ la donc a bɛ ɲini kanan tigilamɔgɔw fɛ donc u bɛ ɲa ma a bɛ acheminer ka taa cogo min na o bɛ kɛ a ɲɔgɔnnaw kɛra yɔrɔ caman na fɛɛrɛw bɛ k'o la quoi si de ka gɛlɛn siyɔrɔ ko ye ayiwa ne bolo mais est ce que aw sera ɲɛmɔgɔw ma Bamakɔ yan k'a ɲɛf'u ɲɛna parce que caman y'an wele fana olu ko k'u ye ci bila ka taa Masina dɔw ye ci bila ka taga fo Ɲɔnɔ ka ci bila ka na Segu hali gouverneur fɛ yen nka k'alisa k'u sigilen don taa tɛ ka mɛnɛ si tɛ ka bɔ aw minnu bɛ Bamakɔ yan est ce que aw fana ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin faamaw ma k'a ɲɛf'u ɲɛna k'a fɔ nin ye aw ka degun ye wa kosɛbɛ Kasimu ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ jɔforokow kɛra nin ko in kɔnɔ forobakow kɛra nin ko in kɔnɔ jɛkow kɛra nin ko kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ donbaga de b'an ka kɔnɔna in na yen nɔ ba fila ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔ bɛɛ y'a essayer ka se i damana mɔgɔw ma i jigila mɔgɔw ma ka ko in ɲɛfɔ k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔw t'a kalama u b'a kalama mais ne kɔni y'a faamu cogo min na jamana de ka bon ji de ye mugu kɛɲɛ an ka mɔgɔw bolo o wajibi tɛ yen fɛn min se t'i ye i tɛ se k'o di maa wɛrɛ ma o jamana ka bon kɛlɛ bɛ fan bɛɛ fɛ sinon u delila ka taa frappe kɛ ka tɛmɛ o hali an filɛ yɔrɔ min na sisan u bɛ kɛlɛ bilennen de la Tiza Watène wa hali an ka kɔnɔna in fana na u b'u se la ne kɔni fɛ u b'u se la mais n'i ko
a tɔgɔ di m'a fɔ cogo di bamananw ko ten n'i ko kungotɔ ma ko i n'a fɔ bi k'a tɔ guwan sini a dun ɲɛ tɛ kulunganakan na a t'a faamu donc anw ta y'o ye ani u nana ka nin min kɛ ni drone ko ni fɛ magɛn sumayala donc a y'an bɛɛ hakili wuli k'an bɛɛ dusu tiɲɛ nka ne y'a faamu cogo min na ne fɛ ɲɛmaw ta tɛ ban ye u fana n'u ka fɛɛrɛw don anw b'a fɛ ka kɛ cogo min na peut-être olu fɛ a tɛ se ka kɛ ten parce que paraw ni bɔrɔbila kɛlɛ t'o fɛn ye pour que i ka taa maa kɛlɛ f'i k'a dɔn k'a cogo dɔn k'a faamuya ka sɔrɔ k'i ka fɛɛrɛw ɲini min ka girin a taw ma jango tiɲɛni kana don aw kunna anw m'an yɛrɛ ɲini k'an lakana cogo min na u fana ye adamadenw de ye lakanabaa tigilamɔgɔw ye adamadenw de ye u fana b'u yɛrɛ ni kana ka bɔ saya ma donc c'est vrai anw b'a fɛ a ka kɛ cogo min na u kɛlen ka Saro laminimini ani waati min u tun bɛ kɔnɔna na an tun b'a fɛ a ka kɛ cogo min na a ma kɛ o kɛcogo la mais ni min kɛra ka ban o page tourner na o ka kɛ leçon ye an bolo Zen n'u ye labɛn min sabati Kasim Traoré ne b'a ɲini u fɛ n'u ye labɛn sabati ka don an ka kɔnɔna na u kana bɔ nɔgɔya la n'o tɛ ka mɛn yen dɔɔni parce que n'u nana maa n'a mɛnna yɔrɔ la ɲuw de b'a la ye jɛɲɔgɔnw de b'a la ye n'e ma mɛn i tɛna ko caman faamu ni u yɛrɛ b'o fɔ mɛnɛ voilà ni ma mɛn u yɛrɛ b'a fɔ ko armée tɛ mɛn o voilà ko k'olu tɛ pressé k'armée tɛ mɛn u b'o fɔ kuma caman armée mana kɔ don sɔgɔmada fɛ wula fɛ u b'u ko daminɛ n'o tɛ ne tun ye jateminɛ dɔ kɛ k'a ɲini an ka jɛkulu ninnu fɛ association ca bɛɛ y'i se kɛ n t'a fɛ ka association ta tɔgɔ ma bɛɛ y'i se kɛ ba fila ni ɲɔgɔn cɛ den bɛɛ y'a se kɛ kelen kelen bɛɛ de y'i se kɛ a kun ye faamaw ka bɔ a kalama u bɔra a kalama a kun ye aw kunnafonidilaw ka bɔ a kalama a bɔra a kalama a y'a se kɛ a y'a ka baara kɛ diɲɛ jamana ko foyi tɛ yiriwa ɲɛnamaya la ni kunnafoni tɛ donc a y'a se kɛ k'aw fo k'aw barika da maintenant an ka kɔnɔna na kuma dɔw la Saro min ye n y'o f'i ye camancɛ ye an tun y'a ɲini a mɛnna depuis 2011 2012 fo ka base belebele dɔ de sigi Saro dugu kɔnɔ n'o base in sigira an ka kɔnɔna in bɛɛ u b'a bɛɛ sillonner k'a bɛɛ lakana ka kɛ k'a sɔrɔ gɛlɛyaba ma don a la parce que a bɛ ba fila ni ɲɔgɔn cɛ de kɔnɔ mɔgɔ yeleke tɛ fili la an ka kɔnɔna na koyi ne bi tɛ donc bolicogotigiw la quoi donc ba bɛ tigɛ fan minnu fɛ a bɛ dɔnnen don ni base ba kɛra kan base ba kɛra kɔnɔna in na Saro dugu kɔnɔna na a b'an dɛmɛ kosɛbɛ Saro ni Sayi peut-être 30-35 kilomètres u b'a fɔ a ma ko Sana commune de Sana mais Sayi bon o Sayi gendarmerie bɛ yen nɔ k'o renforcer kosɛbɛ n'o renforcera ka ca Ala fɛ u bɛ dɛmɛ don an ma ka tila tuguni ka taa Fatinɛ fan fɛ gendarmerie min bɛ Kacɛna k'o fana renforcer kosɛbɛ pour que baara in ka coordonner olu ka kɛ kɔnɔna in na ka dɛmɛ kɛ bamananw ko ten ko n'an ka baro kɛ bɛ kuma dɔ sɔrɔ n'an k'i ɲininka tɛ bɔ n'o ye fiyewu n'i mɛnna kɔnɔna in na i bɛ mɔgɔ faamu i bɛ ko caman faamu olu de y'a kalan kɛ u b'a dɔn u bɛ juguman ni ɲuman kunkun bɔ ɲɔgɔn na pewu bɛɛ bɛ lafiya anw bɛ lafiya olu bɛ lafiya ayiwa an b'a fɔ an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw ye k'a fɔ ko bi su in na ani Saro Asana don ni ye kamarakɛ ale b'an bolokɔrɔ yan tɔn mɔgɔw y'u wasa don ale la yaasa an ka se ka kuma Saro kan nka bi Asana est-ce que i ye min fɔ k'a daminɛ juma su tɛmɛnen na n'o dɔgɔkun kelen yɛrɛ ye su in na ye ka na se sisan ma kow bɛ cogo di tuma min na e bɛ don yan kibaruyaw bɛ cogo di Saro kuma min bɛ don yan alhamdulilayi u ka fisa siran bɛ yen o ye diyagoya ye mais a ka fisa ni juma su ta tɛ kelen ye Ala k'an kisi o ɲɔgɔn wɛrɛ ma juma don juma ma se ka seli Saro dugu kɔnɔ siran dama tɛ ninnu tɛ silamɛw la sa dɛ silamɛ ko kuma t'a la o de tun kan ka n'u danbɛ ka taa diinɛ si ma ne silamɛ b'u arranger don min na u b'o baara kɛ ne fɛn b'u arranger don min na u b'o baara kɛ ne siya min ka taabolo b'u arranger don min na u b'o baara kɛ silamɛw tɛ u tɛ baara kɛ u bɛ se ka diinɛ tɔgɔ ta parce que u ye forobako ye u danbɛ n'o yɛrɛ n'o tɛ ninnu tɛ diinɛ ko foyi la a mɔgɔ min bɛ juma seli kɔni bali kɔni o tɛ diinɛ ko la laɲini min b'u fɛ ni mɔgɔw kakura k'a bɛ ɲɛnajɛ kɛ ou bien k'a bɛ taa seli dɔrɔn u bɛ n'aw sɔrɔ yen u b'aw attaquer donc fɛn bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan o ka d'u ye o ka d'u ye kojugu parce que waati aw bɛna bolo jigin k'a bɛ taa seli u bɛ don u bɛ tiɲɛni kɛ kosɛbɛ donc n'o faamuna ka ban alors wajibi ye o ko sonsoronin ye fɔlɔ donc o b'a la filanan fɛnɛ an ka mɛtiri minnu enrôlement bɛ ka kɛ sisan ko mɛtiriw ka n'u yɛrɛ enrôler u ka DRH la yan nɔ Kemasina mara Interfleuve kɔnɔna Cap de Saro Cap peut-être ka taa fo siyanfan ninnu fɛ u ka ko bilama gɛlɛyalen don kosɛbɛ parce que u fana bloquelen don mobili tɛ bɔ mobili tɛ don
olu fana tɛ se ka se ka na enrôlement kɛ enrôlement kɛ date limite dun ye 16 de ce mois a fɔ gouvernement k'o jateminɛ kosɛbɛ kuma kun y'o ye Kasima a ka fara an kan a ka f'u ɲɛna parce que mɔgɔ dɔw de bɛ an ka ɲɛmaayaso dɔw la u ka faamuya ka gɛlɛn tiɲɛ na u tɛ ko kalama olu ta ye ko sɛbɛn ko ten sɛbɛn ko ten tiɲɛ dun fana de bɛ terrain kan dɛ terrain de est réalité sɔrɔdasiw ko ten dɛ c'est le terrain qui commande et qui compte aussi ouais bon Kasim na ala barika la donc n'a fɔra ko an ka mɔgɔw bɛ yen u kan ka n'u enrôler ban tɛ mais nin y'a tile 15 ye mɔgɔ ti don a ti bɔ u b'a kɛ cogo di kɛcogo t'a la fo gouvernement k'o yɔrɔ jateminɛ n'u ka ciden ta wala fo gouvernement k'o jateminɛ DRH mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u k'a jateminɛ u bɛ s'u ma u n'o mɛn o voilà u b'a mɛn e ka sira in de fɛ tan u n'o mɛn u b'o mɛn o kɔni o kelen u n'o mɛn su in na voilà u b'a mɛn u n'a mɛn sini u n'a mɛn sinikɛnɛ fana o bɛ diya n ye n'Ala sɔnna ma o bɛ diya n ye Traoré olu kamana gannen bɛ so mɛtiri minnu bɛ n'u kan ka na sira tɛ yen o sira tɛ yen a taara fɔ mɔgɔ ci la ka taa fɔ mɔgɔw ye DRH la k'a fɔ nin ko in de bɛ anw fɛ yen u dɔw yɛrɛ tɛ o juguya jateminɛ k'a fɔ non gɛlɛya tun bɛ yɔrɔ dɔw la n k'olu nana donc ninnu fana ka na ko gɛlɛyaw tɛ kelen koyi kelen tɛ dɛ dɔrɔmɛ 10 fɛnw u bɔlen don mais a ma nɔgɔn dɛ Kasimu dɔrɔmɛ 10 ko a bɛ fɛn dɔ bɔ n'i ye dɔrɔmɛ 10 kɛlɛ k'o la a ti mi dɛ o y'o ko bannen d'accord n bɛ min ɲini u fɛ DRH fɛ u ka sabali u ka ninnu ka cas lajɛ ani mɔgɔ b'a fonction publique don wa des collectivités donc enrôlement o ɲɛdɔnnen don voilà o ɲɛdɔnnen don olu tulo b'an na olu kɔni tulo b'an na kosɛbɛ d'accord donc o ye Cissé ka mɔgɔw ye olu tulo b'an na très bien le jeune Cissé n yɛrɛ kɔrɔkɛ don mais a tulo b'a la ale ka ko ka nɔgɔn mais kuma dɔw la i b'a sɔrɔ ko ti yɛlɛ ka s'u ma quoi a na nin kelen mɛn nin kelen kɔni o diyara n ye kosɛbɛ donc u k'u mago to u ka fɛɛrɛ k'a la dɔw yɛrɛ u y'a essayé ka dɔw yɛrɛ gommer presque an ye min mɛn fɔlɔ oui parce que waati dɔw tɛmɛna dɔw fana kun ko k'u bɛ taa fɛnw na u ma se ka taa zone dɔw la interfleuve kɔnɔ olu de b'a ko dɔn parce que n'a taara fɔ olu ye ne kɔni fɛ olu de b'a yɛlɛ nin ka ɲi bɛ yan nin ka ɲi bɛ yan donc an ka solution ɲini mais n'aw ko non e m'a ɲini k'a faamu e ka sira yɛrɛ tɛ fo papier ne ka fɛn na jamana dun bɛ situation min kɔnɔ a ka gɛlɛn donc o bɛ hali inondation bɛ mɔgɔ bloqué kosɛbɛ kuma tɛ marifatigi kelenw tɛ dɛ o ka juguya bɛɛ ka fara an ka inondation kan yɔrɔ ne y'an ka sira cogoya f'i ye an ka sira cogoya kuma dɔw la n y'o fɔ mɔgɔ bɛ se ka tile 3 k'a la donc an bɛ taa Kemasina de fɛ kilo 40 donc an bɛ sɔrɔ ka yɛlɛ Baki kan ka ba tigɛ ka sɔrɔ ka goudron ta ka sɔrɔ k'an sɛnsɛn ka na Segu ka sɔrɔ ka na Bamako yan nɔ parce que réalité in vraiment n'an y'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ko caman nɔgɔya an ni ɲɔgɔn cɛ quoi o ye kelen ye salon alhamdulilayi kalan kɛra an ka kɔnɔna na kalan ma bali saro yan fan fɛ yɔrɔ caman na parce que adamaden i bɛ kuma k'i tɔto i kɛra cogo kuma dɔw la i yɛrɛ bɛ bɔ kɔnɔna la yen nɔ mais kunnafoni dɔ bɛ pan i kunna voilà bon mais an bɛ taabolo min na an bɛ cogoya min kɔnɔ ni foyi ma kɛ Kasimu ɔkɔlita min bɛna bolo da octobre a tɛ se ka kɛ an ka mara kɔnɔ fiyewu kɛcogo t'a la fiyewu mɔgɔ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni k'i ye mɔgɔw denw bila ka taa ekɔli la a ka gɛlɛn gɛlɛya b'a kɔnɔ mɛtiriw yɛrɛ u ka taa fara ɲɔgɔn k'u bɛ taa kalan kɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ donc pour que k'o éviter yanni kalanta ka se vraiment an b'a ɲini kana tigilamɔgɔw fɛ u ka an ka yɔrɔ lajɛ ba fila ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔna bɛɛ lajɛ pour que nin ko in ka ban mɔgɔ ninnu k'an ka yɔrɔ bila an ka kalan kɛ a cogo ma an n'an ka sɛnɛ kɛ a cogo ma ɲinan mɔgɔ dama minnu y'a ka dugu bila n'olu de tun bɛ sɛnɛ kɛ u ka ca olu bɛ gɛlɛya fɛn sugu bɛɛ kɔnɔ baloko dɛsɛ dɔw yɛrɛ bananen don marifakisɛ ye mun jogo o ko tɛ dɛ an bɛ bana waati de la ni sumaya waati de ka fara bana dɔɔni bɛɛ bɛ la kɔrɔlen ni sumaya y'a tɔgɔ don a la ka ban a ko ma nɔgɔn quoi tɔw bɛ gɛlɛya donc an ka kɔnɔna na hali ni sumaw ɲɛna baloko dɛsɛ bɛ na yen sabu maa kelen kan ka min dun dɔgɔkun kelen maa duuru bɛ jɔ la k'o dun filanan an ka foro minnu bɛ yen u ma se ka sɛnɛ fiyewu lakanabaliya n'a taara foro kɔnɔ u ye yɔrɔ dɔw la ba fila ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔ Kemasina mara la ba fila Saro cercle kɔnɔ u ye tiɲɛni tigilamɔgɔ ninnu ɲangata tigilamɔgɔ ninnu ye dɔw ka misi funi ka bɔ sari la k'a gɛn ka taa n'a ye donc u bɛ mugu ci u ni bɛ bɛn c'est à dire i b'a fɔ k'u yɛrɛ ka plaisir u nisɔndiya ko u lawa ye mugu ci de k'i ye dɔrɔn ka mugu ci la k'i bila ɲangata kɔnɔ ka yɛlɛ donc fɛn min y'o ɲɔgɔn na i bɔra ka taa so foro kunna dɔrɔn k'i bɛ taa sɛnɛ kɛ i b'i ka misi bagan cɛ o tɛ d'aw ma u bɛ tila ka mugu ci la donc n'a b'o gɛlɛya kɔnɔ yɔrɔ a tɛna se ka sɛnɛ kɛ o anw dun bɛ sɛnɛ de kɛ k'an balo bɔ a la ka sɔrɔ k'a tɔ feere Bamakɔkaw ma yan surtout minnu tɛ sɛnɛ kɛ bon bi o de gɛlɛyalen don an bɛ don min na i ko bi baloko yɛrɛ tɛ sinon an filɛ waati min na ka taa se 22 septembre ma an ka kɔnɔna tiga de bɛ bɔ yen kosɛbɛ tiganinkurun fana bɛ bɔ yen kosɛbɛ
kaba bɛ bɔ yen an bɛ kaba mun ɲimi voilà murongo kosɛbɛ voilà murongo bɛ bɔ yen kosɛbɛ donc ka sani sumanga mo bon a ka ca Ala fɛ o de tun b'an dɛmɛ bon bi o fana si tɛ yen n'i ma se ka taa kungo yɛrɛ la i b'o sɔrɔ cogo di? o tɛ se ka sɔrɔ dɛ. awa Asana an bɛ ka dɔ kɛ kuma na kosɛbɛ waati bɛ k'i gɛrɛgɛrɛ an na dɔɔni an b'a dɔn k'a fɔ aw ka jɛkulu ninnu kɔnɔna na ɲɔgɔnyew bɛ aw bolo lajɛw b'aw bolo don nataw la a bɛ na wulikajɔ jumɛn kɛ? don n'a nataw la an bɛ wulikajɔ min na an bɛ dɔ de fara o kan o wulikajɔ jumɛn ye dugu yiriwa sani nin ko in ka na association kun créé b'an bolo tɔn kun créé b'an bolo dugu yiriwaw kama nin ko in nana fara kan an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ pour que faamaw aw b'a fanga fara an ta kan pour que faamaw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min bɛ yen a tiɲɛ kelen u ka se k'an dɛmɛ joona joona pour que ko in ka ban pewu an kɔni ka wulikajɔ kunba dɔ y'o ye filanan tuguni an ka mɔgɔ bɛ degun min kɔnɔ n'o ye balokondanya degun n'o ye bana fana degun ye k'a sɔrɔ jogini tɛ fo ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la parce que a ka ca Ala fɛ mɔgɔw u tun bɛ sumaya an tun bɛ sumaya furaw sɔrɔ an ka CSCOM na yen nɔ ka denmisɛnninw ka bolociw sɔrɔ a tun bɛ fisaya an ma kosɛbɛ mais an bɛ don min na ko bi o si tɛ yen donc baloko bɛ se ka na cogo min sécurité alimentaire sinon sécurité alimentaire ba de bɛ yen sécurité alimentaire bɛ se ka taa cogo min na an ka kɔnɔna na ba fila ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔ o y'an ka wulikajɔ kun dɔ ye ani an ka déplacé minnu wulila ka na an ka dugu kumabagaw la i n'a fɔ Saro ninnu ni Saye ninnu na olu bɛ se ka segin cogo di ka t'u sigiyɔrɔ la ani minnu yɛrɛ ye yen bila pewu ka ba tigɛ ka na fo Sanyanfan fɛ ani Ɲafunke surtout ani Bamakɔ yan nɔ ani Segu ka mɔgɔw yɛri ka mɔgɔw jɛɲɛ olu bɛ se ka segin cogo min na ka taa u sigiyɔrɔ la ka tila k'u lakana ka tila k'u dɛmɛ minnu ka baara ye sɛnɛ ye u kan k'u dɛmɛ minnu ka baara kun ye bagan mara ye parce que an ka kɔnɔna in na yen baara fila bɛ bɛɛ la an bɛ sɛnɛ kɛ an bɛ bagan mara Kassim yɔrɔ dɔ bɛ yen a yɔrɔ ye ne siran ni fɛn min bɛ an k'o fɔ ɲɔgɔn ye ni k'i bɛ mɔgɔ fɛ i b'a bila sira ɲuman de kan ka tile k'a tanu ne tɛ nafaba ye o la maa degunni maa fujunni maa futinɛni a bolilen ka bɔ a faso kan a dugukolo la a faso dugukolo kan k'a bololafɛn bɛɛ tiɲɛ a ka mɔgɔ fagalen a ɲɛna fa ou bien a ba ou bien a muso ou bien a woloden o folofololen diɲɛ fɛ o man ka mɛn sen na o man ɲi n'o tɛ n'o tɔɔrɔla o mana marifa minɛ a tɛgɛ la o tɛ wolomali kɛ koyi tajuru sira bɛ na o de bɛ na ni guerre civile ni ko caman ye pour que k'o éviter fanga ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ pour que déplacé caman bɛ se ka sigi a sigidon na cogo min na a ka ca Ala fɛ ne ninnu y'an ka kɔnɔna bila mɔgɔ bɛ segin ka na o ni mɔgɔ seginna ka na mɔgɔ bɛ taa diyagoya n'u taara bon hali gouvernement yɛrɛ bɛ se ka yiriwali baara kɛ o de senfɛ kosɛbɛ an ka yɔrɔ kɔnɔna na yiriwali kisɛ kelen a tɛ yen mairie tun bɛ dɛmɛw sɔrɔ ka bɔ ONG yɔrɔ dɔgɔtɔrɔso jɔ ekɔliso jɔ o bɛɛ jɔlen don o ye diyagoya de ni insécurité bɛ yɔrɔ yɔrɔ ni basigibaliya bɛ yɔrɔ yɔrɔ e yɛrɛ ma se ka t'i ka foro la ONG maa min faso tɛ yen a bɛ taa mun kɛ kɔnɔna in na ale bɛ segin de donc mais tout le temps partenaire minnu b'an ka kɔnɔna ninnu na minnu ye dɛmɛ kɛ Kassim an b'u fo ONG minnu bɛ bi n'u b'a la ka dɛmɛ kɛ sira bɛɛ fɛ k'u fo tɔn o tɔn bɛ ba fila ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔ a ɲɛmɔgɔw k'u bɛɛ lajɛlen fo Saro commune tɔn n'o o président ye Modibo Kone ye k'a fo k'a barikada k'a waleɲuman dɔn n dɔgɔnin karamɔgɔ Kɔnpawure Usumani Kɔnpawure a ye kuma dɔ fɔ n ye bi a ko wo kɔnɔfɛn dama n'a ko a tɛ ku a bɛ kɛ kɛnɛmafɛnw de garisɛgɛ a ko ale ye misali min ye ni kɛlɛ ni tɔɲɔ ni degun kɔnɔ an ka so ko an ka to bɛn de la an ka ɲɔgɔn minɛ de ko de bɛ ko in nɔgɔya u b'a la ka ɲɔgɔn dɛmɛ so cogo min na fo dɔ de ka fara u kan anw fana faralen bɛ ɲɔgɔn kan cogo min na fo an ka to ten de pour que mɔgɔw bɛ se ka ɲɛbɔ an fɛ ka an dɛmɛ k'an dɛmɛ ni balo ye k'an dɛmɛ ni fura ye k'an dɛmɛ ni dɛmɛ sugu bɛɛ ye lakanabaaw fana ka wuli u ka lakana kɛ donc o ko de bɛ yen nɔ ko don nata baaraw ye ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ aw cɛsirilen parce que hali wulikajɔw la aw bɛ ka fɛn caman kɛ an ɲɛ b'a la a bɛna nɔbɔ dɔɔni dɔɔni nka e yɛrɛ bolo bi mun yɛrɛ de ka ɲi ni gouvernement kan ka o k'aw ye teliya la ne mɔgɔw b'o la joona joona mɔgɔ bɛ min na joona o ye lakana in de ye sisan u ka ye u kana kɔnɔna in na u ka temps ta drone fana k'a ka baara kɛ olu de b'a ɲɛdɔn ka tɛmɛ anw kan pour que ka yɔrɔ in nettoyer une bonne fois pour tous ka bɛɛ lajɛlen bila hakilisigi ani lafiya minɛn kɔnɔ o de ka gɛlɛya bɛɛ ye ka action min tugu o la ou bien ka action min kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye baloko in de ye balo tɛ so yen dɛ dekun bɛ so balo tɛ yen fiyewu maa minnu kɔni jiginna Dakar kɔnɔ olu tɛ hinɛ maa si de la donc dans les jours à venir don nataw kɔnɔ lakana in kɔni u k'o ko teliya u kana se ka sumaya fiyewu n'o kɛra dɛmɛ u ka dɛmɛ ta sira bɛɛ fɛ a kɛra ONG ye o a kɛra État yɛrɛ o gouvernement ye o u ka
barada minnu ɲɛsinin no mɔgɔ dɛmɛ ma ani adamadenya dɛmɛni ma u ka fɛrɛ bɛɛ kɛ an ka kɔnɔna in na yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Saro commune kɔnɔ ka taa dɛmɛ kɛ yen nɔ pour que nin bɛ se ka bɔ ko la ani tɔw bɛ kule la ko inondation t'aw fɛ yen fɔlɔ anw dɔw filɛ kojugu pour le moment koyi nɛgɛ goroma n ko de ka jugu ni ji sumalen ye ji sumalen maa min faa ani nɛgɛ goroma ye min faa kelen tɛ dɛ sinon inondation parce que anw fɛ yen i yɛrɛ b'a dɔn k'a daminɛ jisigiyɔrɔw de don an ka yɔrɔ Saloba o kɔrɔ ye ba de tun bɛ na en 67 u y'a fɔ an ye cogo min na k'i Masina in walankatara fo ka na Saro donc an ka yɔrɔ in caman ye jisigiyɔrɔ de ye an ka fɔlɔ dugu caman tun bɛ sigi jidaw de la pour que u b'u yɛrɛ hinɛ cogo min na bon an ka sow bɛ cogo min na i b'a dɔn a tɛ komi Bamakɔ ta donc sanfɛla ka girin bɔgɔ de bɛ to a kan i b'a fɔ ko béton bon n'o dugumana sumana ka sanfɛla suma a ko ma nɔgɔn donc inondation bɛ yen inondation ye tiɲɛni kɛ mais an yɛrɛ t'o ye fɔlɔ an tɛ jate ba bolo yɛrɛ ka fɔlɔ mais min ka gɛlɛn ma o y'o ye parce que an hakili bɛ min na fɔlɔ o ye lakana de sécurité o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ani baloko ye o de ka gɛlɛn n'o tɛ inondation bɛ yen. ayiwa ni kumakuncɛ kuma min b'i bolo Asana. baasi tɛ Kasimu ka bɛɛ fo ka ba fila ni ɲɔgɔn cɛ den bɛɛ fo ka Saro ka bɛɛ fo ka Saro commune bɛɛ lajɛlen fo ka Sayi fo ka Jɛnɛ fo ka Si fo hakɛ ja dakuruɲɛ kelen dɔrɔn ka Masina mara bɛɛ fo ka Masina Bako n'a ɲɛ bɛɛ fo fana an ka to jɛla an ka to bɛnna kuma kuncɛ kuma na minnu kɛlen don ka dɛmɛ sunsuru ko parce que dɛmɛ taama n'an ka kɔnɔna na Kasimu ko n'u ye dɛmɛ sɔrɔ u k'a fɔ an yɛrɛ an bɛ fɛɛrɛ tigɛ a la pour que a ka se an somɔgɔw ma tellement a ko gɛlɛyalen don hali ni ko k'i bɛ Orange Money ci mɔgɔ ma ye bi a t'a dɔn a b'a bɔ yɔrɔ min na a tɛ se ka bɔ tɛ se k'a bɔ ni sugu tɛ jɔ kɔni sugu tɛ jɔ foyi tɛ sugu de ye ko bɛɛ ye kosɛbɛ donc o kama an bɛ foli fana tugu a la k'i Kasimu fo k'i jɛmɛɲɔgɔn fo k'i baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ka ɲɛmaa fo Asimi Goyita président Asimi Goyita a bɛ taama min na Ala y'a ɲuman ta hɛrɛ la Ala ye kunkɔrɔta ni kunnawolo d'a ma Ala ka ɲuman segin hɛrɛ la ka na an ɲuman sɔrɔ yan a miiriya ye min ye jamana lafiya ni jamana basigi ni jamana dilanni Ala k'a dɛmɛ o sira fɛ aw minnu fana y'a dɛmɛbagabaw ye surtout e Kasimu Tarawele vraiment k'i fo k'i barikada k'i waleɲuman dɔn a b'an ka foli lase a ma k'an yɛrɛ ka minisiri ani dɔgɔkɛ Sadio Kamara k'a fo kosɛbɛ a fana bɛ Sini ko Ala k'a ɲuman segin n'a kɔni seginna a ka nin ko ye a k'a jateminɛ fɛn b'a to an ka nin kɔnɔna a bɛ se ka dilan cogo min na ka CNT jamakulu bɛɛ fo ka tila ka welewele dabila CNT fana ma Kasimu i k'a f'u ye ko commission interparlementaire ka taa fana ka yɔrɔ la ka taa lajɛ hali n'u ma se fɔlɔ députéw de don u bɛɛ ye kelen ye sufɛ sirigu bɛɛ fini nɔ tɔgɔ de bɛ yɛlɛma dɔrɔn fɔlɔ ni degun y'an sɔrɔ anw bi an ka députéw ye an kɛrɛfɛ de koyi dɔɔni min bɛ d'u ma an n'u b'a tila mais degun b'an sɔrɔ an t'u ye dɛ u ka ye de dɔɔni an bɛna fɔ Fɔnba ye komi ale bɛ ɲɛsin maa minnu dɛsɛlen n'o ye fɛnw ye an n'a ɲɛfɔ ale ɲɛna d'accord i b'a fɔ Fɔnba ye bon n'a bi n kɔni b'a dɔn kosɛbɛ bɛɛ a dɔw la a bɛ se ka kɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko caman a bɛ se ka ale tɛ ne dɔn ka wele bila Fɔnba ma ka wele bila u ka ɲɛmɔgɔ ma ani CNT mɔgɔ bɛɛ tout le temps u k'a to ni degun bɛ an k'u ye u ka gɛrɛ an na a ka fisa an ma n'i ye CNT mɔgɔ jɔlen ye i degunnen kɔfɛ a bɛ jigi sigi de a bɛ nisɔndiya de bon an kɔni ta fɔ u bɛ se ka ko caman ɲɛnabɔ donc kuma laban min kɔni bɛ n bolo o ye ji min bɛ ka jigin jamana in kɔnɔ Ala k'a ka ji nafama ye Ala k'a ka ji barikama ye tɔɔrɔ min b'a la Ala k'a tɔɔrɔ falen hɛrɛ la k'an kisi k'an bɛɛ lajɛlen tanga maa minnu fana tora Mali ko in na k'a taa daminɛ ka na se bi ma nin degun in na wala ka kɔn degun ye a finitigi a civil Ala ka hinɛ bɛɛ la ka yafa bɛɛ ma k'a bɛɛ lajɛlen fara kira ka jama kan maa o maa yɛrɛkana cadre kɔnɔ yɛrɛkana mɔgɔ o mɔgɔ ye marifa de ta k'i jɔ wala ka fɛn o fɛn ta k'i jɔ ko an ti bɛnkan ta ani anw ti don juguya la fiyewu an ka jamana contre la an bɛ to an ka jamana ɲɛmaa kɔ an bɛ to an ka kanabaaw kɔ mɔgɔ o mɔgɔ y'o jɔyɔrɔ kɛ o yɛrɛ lakanabaa tigilamɔgɔw ani a kumakɛlaw k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ barikada k'a bɛɛ waleɲuman dɔn k'a bɛɛ lajɛlen ni ce Ala k'a bɛɛ sara hɛrɛ la an ka kɔnɔna bi a ma nɔgɔn mais an kelen tɛ halisa a ko kuru tigɛli a se a musaka Ala k'a nɔgɔya jamana ɲɛmɔgɔ ye sɔli Ala rasul
an bɛ su nata bila yan min ye Saro Asana Kamara ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye Sarokaw ye k'u bɛɛ lajɛlen fo Interfleuve mɔgɔ bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn u ye wasa don ale de la bi ka na yaasa ka se ka na an ka kɛnɛ ɲɛnamaya sabula an kun ye layidu d'u ma depuis dɔgɔkun daminɛ an b'aw fo ko min ye gouvernement ye fanga ale fana ka hakili to aw la fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ kuma tɛ baloko t'a la o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na Ala ka o timɛko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Falaye Keyita tun bɛ yan Keba Jalo an b'aw bɛɛ lajɛlen fo sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 an n'aw ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya minnu mana sɔrɔ ko olu da aw tulo kan a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. ɲɛnani a lamini Fédération Malienne de Cyclisme kɛlen filɛ nin ye ka san 2024 championnat national nɛgɛsoboliba labɛn denmisɛnninw kama minnu si tɛ tɛmɛ san 18 kan ni an k'a ma junior nin nɛgɛsoboliba in a bɛna kɛ samedi septembre kalo tile 7 san 2024 ɲɛna mun denfaya talen don k'a di Yetina colonel Umar Jara ma ni ale bɛ bɔ mini kɔ nɛgɛsoboli in a bɛna kɛ farancɛ mun kɔnɔna la olu de filɛ nin ɲɛna Cola ɲɛna Kɔbugu la kilomɛtiri 20 siɲɛ 4 ni o bɛ bɛn kilomɛtiri 80 denmisɛnninw bɛna o de boli ni championnat national 2024 kɛnɛ kan ni nɛgɛsoboliba in a dama ka kan clubw bɛɛ lajɛlen na ɲɛnani a lamini a ɲininen don aw fɛ aw ka bɔ ka caya ɲinan san 2024 championnat national catégorie junior U18 kɛnɛ kan